Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye juma ye utukalo tile 18 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min b'aw sigi k'an makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma Mali kunnafoni show ale jabarani o sanfɛ ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi ye an b'a daminɛ ni Tɔnbukutu dugu o kɔnɔna ye Tɔnbukutu commandant zone ani tawudeni ni o ye colonel Mamadu Sulemani Kone sa ale kɔni wulila ni ka i kunda Tɔnbukutu jagokɛlaw olu kan ni ka taa yiru la ka fɔ ko olu minnu ye finitigilakaw ye u bɛ waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka jagokɛlaw n'u bololaminɛw ka se ka olu lakana. Ni wagati na Nations Unies maaw kɔni bɛ ka u ka minɛnw dɔgɔdɔgɔni cɛ ni ka bɔ anw ka jamana o kɔnɔna la u kun daga yɔrɔ bɛ kan minnu yɛrɛ kɔnɔna la sa u kan dɔw yɛrɛ u ye olu di anw ka finitigilakaw olu ma Nations Unies ka minɛn cɛli kɔni bɛ to sen na fo décembre kalo tile 31 natɔ san 2023 in kɔnɔna la sa nin kunnafoniya in dira kunu alamusa Nations Unies kuma lasela ale fɛ. Dɔgɔjɔla 10 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni tun bɛ ka taa u ka dɔgɔjɔ la Dalibugu sugu o la ni dɔgɔjɔla ninnu kɔni dara ka u kan tigɛ maa marafɛntigi dɔw olu fɛ tɛnɛ utukalo tile 14 ka dugu jɛ utukalo tile 15 san 2023 la seereboloma olu y'a yira k'a fɔ ko maa minnu kɛra nin walajugu sababu ye sa k'a maa dɔ kɔni olu suguya ma se ka dɔ k'a sababuya kɛ maa marafɛntigi dɔw de kɔni don sɛbɛ to ale ni tabakoro sira o la sa u ye nin walajugu in kɔni ni ka ale kɛ nin dugu ko fɔlen bɛ banaba o lamini na finitigilakaw olu welela wagati min na sa olu kɔni sɛgɛsɛgɛli binaw ni ka olu dayɛlɛ minnu n'u bɛna tɛgɛ da ni maajugu ninnu ka waleyajugu olu kan. A bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bi maa marafɛntigi dɔw kɔni kelen bɛ ka sira ni ka o tigɛ Mopti ani Tɔnbukutu sira o la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa sira min a bɛ taa Banbarambaw de nin siratigɛ in kɔni kelen bɛ gɛlɛyaba ye dugutagalaw olu bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya sa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ ka baara o ɲɛsinnen bɛ jago ma u kelen bɛ ka jago bolimafɛnw ni ka olu bɛɛ lajɛlen jɔ sira la a bɛ tile 7 bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi. Madame Jakite Masita Jabi ale kɛra Kiban maire kura o ye Kiban ale bɛ Banaba o lamini na dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna la u ye ale kɔni ka maire jala ni ka o don a kana fɛn min ye Banaba préfet ale yɛrɛ ɲɛna ka taga se u ka dugu maaba caman kɔni nin baara in kɛra olu ɲɛna ka ladɔnniya ka fɔ ko ni musoba in yɛrɛ kɔni ye Kiban maire min ni ale tanyana a bɛ kalo 3 bɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni ka o de nɔla bila Kiban dugulamaw yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ maa ba 17 o de kan.
nya funga ka fe no ma mara fentigi do kon fana kilndo ni ka baga ta kan dugulamo ka olu segere abe sa chama bobi ube ubola mina ni ka olu sunya ka kla tuguni ka tagani u ka mina chama tuguni ube kla ko kra tuguni ni ka baga wala ni bingani wala ta ka u ka balo senelaw ni ka olu segere kren sa malo senena munu ni olu be ngurune dugu ola ngurune ale ni ton kan ni nyonche sa kilometri wolonvla o bonyangode do malo senelaw yere kon ni keleme gele ya baye ulu bromi na keleme sababu ye ka dugu sigere ni ka onigi bo ula tenendo utukalo klitan nani samba flani muga ani saba anga fintila kado mini ale promotion 2021 ale koni ye moto taxi tigi do ni ka ale wele ko akata bla ata rola nege kaya mugani saba o wakati sotiba village yere la sotiba ale sugu fanfela ola moto taxi yere koni ko ale fintila kay yere dombaga dodi u koni tale wakati minasa asele aserola ka bora kalama ka fo ko aka wari no o ese wari wa wore ko kon bora akuna ay ta ninga moto bulen koni ka ale segere kuma ne wono kon dale nyonga aya aka marama fe ni ka oboka mugu koni ka uli bol ma fe bulen ale la sigi mugo kon bora ni manga kalama wakati mina sa o ye fintigila kaw ni ka ulu wele la kana ko tugo ya ni ka olaje fintigila kay ale koni bolla ni ka ikunda titibugo ka kana sa Ibrahim agnoko ni ale ANP nyama o ka soyi anga fintigila kaw koni ya dorodo ka taka asoro no ni ka tegeda aka kataka ni aye feminye moto bulla yere sani mugu koni wulla ale la uya ale tani nga takana laptani sola ni oye Gabriel Touré ne wakati na koni ko dankarlente aka buna ramadin yala amita ko kan kibarula amita ko river kaw ulu feno utukalo kleta ani fla temene no bena sibiri temene mas samba fla ni muga ani saba ko river kaw koni ye uka ponduruna ninka o kulumukare ko dikaw ulu feno abara yere kon kulumukare la uka jamana nyama feni o Alassane Dramane Ouattara na ka gouvernement mawye point yere koni kutakala bi géométrie keme woro ni bisaba ola metri large la sa o ye muga ani duruye point ngon to dara Alassane Dramane Ouattara aledila kalodonia ka fo ko point yere musaka tari jo fo se fo wari milliard keme wolonvla ani bi wolonvla ni murumuru duru odila ka kuna fonda tuguni Senegal kaw ka jamana kono na oye uka fanga senamaton ma mi bi no ni oye Ousmane na Songwe ni ale yere kontu kelelo ka kongo ka ogwan ayere la ka sabu yake ko akontu mine no kritigla ma ulu fe Ousmane Songwe yere koni kongo koni gani ale la sakara sabu ka farla bano ninka ulu bela jele la uli uyata ninga takana ye Dakar laptani so ola akera arabashu ninka duguje ala musala ni kuna fona kon dira aka parti ma ulu fe mali kuna foni jabaran la jabo aw kulo garze kana ni kuna fon damar mali binin ka daw kelenge la bela jelen kulo ka tunga la fiari aw nga kuna foni ale jukona madon bay bi kuna foni ami kon be ode aw ma munu be no ko appartement de kadi aw ye abe fe ka usenu tunga la fiaka appartement na banagoran ka ulu feno appartement samba flani mugan anan to sebe koni ulu damna ne fe isinga yi ala anga nega juru sira 72 18 42 47 ame kuna foni to ni ka ulu da aw kulo ka appartement ale 750 € kalo ibe asara sa nani o kono la tunga lafia kono na aw lafia le kama okmala ay bataki blanga ni muru WhatsApp kono na mo gobe kuna funi werela aw kambe dona na to la kuna funi kura ulu keneka ala ka jumati mako nyimani nini aw bela jilima